Ami aw bɛɛ lajɛlen fɔra fɛn o fɛn bɛ k'a lajɛ nin waati la aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a bi tile fila bɔ ça fait quelques jours a bi tile damadɔni bɔ sisan an bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ko rusiw bi fɛ ka marifa dɔw san ani kisɛ dɔw san Corée du Nord mɔgɔw bolo Corée du Nord mɔgɔw bolo et puis avant que an k'o kuma mɛn an kun y'a mɛn que rusiw bi fɛ ka marifa kisɛ di drone dɔw san iraniyɛnw bolo donc et après an y'a ye presse américaine ka kunnafonidilaw ani européens ka kunnafonidilaw notamment français u y'a yira k'a fɔ ko rusiw k'u bɛ ka dɛsɛ de ko guerre nin k'a da bɛ ka digi u la ko kɛlɛ min ni rusiw y'a daminɛ ni ukrainiens ye k'a bɛ ka digi u la kosɛbɛ kosɛbɛ donc puisque a bɛ ka digi u la et bien que c'est pour cela que kɔsani na ko Poutine y'a ɲini ka maa 100,000 ni maa 30 ni kɔ 37 ɲɔgɔn recruter 137 000 hommes k'a b'o recruter k'o don a ka armée la que c'est parce que u ka mɔgɔ caman de sara et que c'est pour ça que Poutine bɛ fɛ ka tali kɛ kura ye et puis que drone t'u bolo ko minɛnw t'u bolo tuguni quoi ko o ye kɛlɛ daminɛ ni ukrainiens ye mais ko dɛsɛlen don ko rusiw dɛsɛlen don et que u bɛ ka taa iraniens fan fɛ ka taa Iran fɛ pour ka essayer ka drone san iraniens bolo et ko bɛ ka taa Corée du Nord la sisan ka taa les obus là obus bombe dɔ bɛ yen ko obus donc ko ka taa o bɛɛ lajɛlen san. Donc, depuis que nous avons commencé, ça m'a étonné un peu. Étonné, donc je me suis dit, bon, est-ce que, en tant que renseignement, information, ni information sur la peut-être que, avant d'être intéressé, on me met la page là. Donc, c'est pour ça que, information, sur le moment, abonné. Alors, vous savez, ni guerre bisena, ni guerre il y a toujours, bien qu'on, jamana benaka, qu'on a fondé là au lido. Et qu'on a fondé là au barake, u ka jamanaw de ye u ka jamana intérêt défense ta par exemple ni américains ka kunnafoni lamɛn u tɛna fɛn ɲuman fɔ ye rusiw kan ni bɛ rusiw fana ta lamɛn u tɛna fɛn ɲuman fɔ ye américains kan ni bɛ français ka kunnafoni lamɛn u tɛna fɛn ɲuman fɔ rusiw kan rusiw fana tɛna fɛn ɲuman fɔ français kan c'est comme ça c'est comme bibi na Mali fana guerre de communication bɛ yen Mali kɔnɔna na kunnafonidila caman bɛ yen minnu bɛ Mali ka intérêt défense ta bon français fana ka kunnafonidilaw fana bɛ français de ka intérêt défense ta. Donc, tu vas trouver, Mali fana kono mɔgɔ caman bɛ yen minnu fana bi français ka intérêt défense ta bien que Maliens de don mais oui Mali gosi ka Mali la gosi français parce que wari de sɔrɔ c'est comme ça français fana yi nin ye kunnafonidila dɔw fana bɛ français non minnu fana tɛ baara kɛ français u bɛ français fana la gosi ka français fana minɛ ka di États-Unis ma ou bien ka français minɛ ka di Russie fana ma donc depuis que le monde est monde c'est comme ça depuis Ala ye diɲɛ dan c'est comme ça toujours c'est comme ça donc maintenant ne nana recherche kɛ ka taa mɔgɔ dɔw ka document ɲini mɔgɔ dɔw hakilinata ɲini minnu ti américains fana ka côté la quoi américains ni français fana ka côté la donc u ye min fɔ u ka titre ko la propagande Moscou achèterait des obus nord-coréens ko propagande min c'est comme ni galonbatigɛw ka essayer ka kuma caman fɔ ka information caman di kunnafoni minnu dabɔra pour ka mɔgɔw tromper ya ko Moscou ko oyi Russie ko Russie bi fata bombe dɔw san nord-coréen bolo. Donc il y a plusieurs mois la presse états-unienne a assuré que la Russie avait acheté des drones à l'Iran, ce que la Russie et l'Iran avaient immédiatement démenti. Aujourd'hui, elle affirme que la Russie achète des obus à la Corée du Nord, suscitant de nouveaux démentis. Ko avec Kalo Chamambo ko kunnafonidilaw américains ka kunnafonidilaw dɔw kun y'a fɔ ko rusiw bi ka taa drone san iraniens bolo mais que iraniens ni rusiw bɔra k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko bi ko kunnafonidilaw bi ka a fɔ sisan ko rusiw bi ka taa bombe dɔw san coréens bolo Corée du Nord mɔgɔw bolo Kim Jong-un ninnu bolo suscitant de nouveaux démentis ko o yɔrɔ fana na ko rusiw bɔra k'a fɔ ko nkalon de don effectivement rusiw ka lasigiden dɔ bɛ États-Unis ale ye vidéo conférence dɔ kɛ a ko k'a b'a ɲini États-Unis fɛ ko États-Unis ka na ni preuve ye preuve min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka minɛnw san Corée du Nord mɔgɔw bolo ko puisque
Américains, on est à fort, maintenant, c'est en Corée en boulot. Pourquoi on en a preuve qu'il ne reste plus que les États-Unis? Moi, la vidéo, la vidéo, là, Утверждение Соединенных Штатов и Соединенного Королевства о том, что Россия якобы закупает вооружение в Иране и КНДР. Я хотел бы попросить их сейчас либо привести доказательства, либо расписаться в распространении недостоверной информации в стенах Совета Безопасности. Публикации в западных СМИ или многозначительные комментарии и неубедительные и неутвердительные предположения американских официальных лиц таковыми доказательствами не являются. Ces allégations ont pour objet de faire accroire à la fois en l'incapacité de l'industrie d'armement russe et en l'isolement de Moscou. Donc, à d'abord pour que, en fait, Moroka Foko sous Deseno, Kuka Marfa Glan, usine Tessetourni, hein, coup Deseno, et puis que, il serait contraint de s'approvisionner auprès d'États voyous. Que donc, ils sont obligés de nous sang. Kata, Marfa ni font ça. Jamano fait, Jamana minou, Jatinbi, États-Unis fait comme bandit Jamano. Parce qu'effectivement, États-Unis benteni, Iran, États-Unis benteni, Corée du Nord. À ce jour, aucun indice ne permet de penser que ces imputations reposent sur quoi que ce soit. Donc, que Bibina, Identiquement, la presse états-unienne avait interprété le décret du président Poutine prévoyant de recruter 137 000 hommes comme la preuve d'un cruel manque de personnel. Que effectivement, que Américains qu'on a fait déjà qu'on y a fort, que Poutine bika ma ba que meni bisa bani wolongla mi ta croix armée là. Que c'est parce que tellement au cas moro saroka sur sous sara, que les kema ko ka talé que pour recrutement que. Là, il s'agissait en fait de prévoir l'incorporation des forces armées du Donbass lorsque celui-ci adhérait à la Fédération russe. En fait, en réalité, quand on en a donc, que Poutine bika ma ba kameni ma bisabani volonvla menunta armée là. Que ce n'est pas parce que au cas moro desera ou bien que tiennement pour quelqu'un qu'on a côté que c'est parce que au yoro mi mine ukrainien là, nous est Donbassi. Ukraine nord là, yoro de l'école Donbass. Région flabée que le Donbass, eh bien, quand on a mis Ukrainiens là, quand on a mis recruter, quand on a taillé non, quand on a comment la tient, mais quand d'autres ont hacké là, Américains ont hacké là, que non non que en fait que c'est pas ça, que le Russie comme gros comme ça va tellement que on fera ni moro par là. Donc au contraire, il est cependant exact que la Russie a différé la livraison d'armes qui lui avait été commandée par certains pays étrangers, donnant la priorité à ses forces armées. Comme mais papier qu'on sait, a dit qu'on mais quand même, qu'on tient compte de l'eau, que Russie qu'on a armes d'eau livré jamana doma, jamana étranger doma, ou qu'on a marfa d'eau livré, qu'on marfa d'eau feruma, mais au marqué, ou qu'on coupe joku n'a dit wati wella ko parce que au bout comme morole, c'est-à-dire prioriser quoi, ou va douka sur la suite de ma forum parce que sur la suite de guerre là, qui to guerre là, il y a sur la suite de guerre là, il ça. Donc voilà, donc ça veut dire que le sous de guerre là, Américains ont mis complètement fort, comment nous connaît tiré sous arrangé au beaucoup fort, Français, Européens ont beaucoup fort, parce que effectivement c'est logique, parce que Américains on est Européens, on est Russes Benintais, c'est cela généralement. Donc Américains ont été fort comme marfanyama de tirer sous pour tout alors que tous les jours Américains sous comme marfouillé télévision ni médias ni font là. Donc peut-être que Donald Nato là dans les jours à venir puisque le sous il y a faut que Américains quand les preuves qu'il y a d'accord faut que au lieu comme marfou sans Corée en boule. Donc nous ma quand les preuves peut-être que Donald Nato là ni le sous ka marfou bané ni marfou tout pour tourner ou bien marfou bien on va voir kalama mais ni c'est qu'on y a un papier qu'on classe allez qu'on kono ko vraiment. Merci à la caméra.